Mali jamana ka yiriwa tɛ se ka sabati fo denmisɛnnakaw jɔyɔrɔ ka ye furubacaw kɛnyɛrɛye baaraw ni ka fara sigida lakanako a n'a lasanuyaliko kan. O de kama VOA Banbara ka bi gɛrɛn kɛnɛ an taara Kalabankurakaw fɛ yen. Denmisɛn sifinw ka jɛkulu min sigilen don yen n'a bɛ wele ko Aka Mali ani u tɔndenw bɛna masala. Baw u ka san laada lajɛrɛba o bɛna sigi sen kan u yɛrɛ jabala la. Min bɛna tali kɛ u ka jɛkulu yɛrɛ a sigicogo u ka baaraw bɛ tali kɛ minnu kan ani ka fara Aka Mali yɛrɛ sɔrɔ yiriwali baaraw taasira kan. Abraham Siribe Aka Mali ɲɛmɔgɔ ye Bamakɔ. VOA Banbara bisimilalen kɔfɛ a fɛ a ye min lase an ma. Ni sifu jakulu ka hakilinaw bɛ boli ɲɛnɛci baaraw ni taɲɛ baara kan Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔkannamaw ma. Ni lajɛ in na a ye wele bila Malien den bɛɛ lajɛlen ma. Assemblée générale ordinaire. San kɔnɔ a bɛ kɛ siɲɛ 2 mais ɲina san kɔnɔ a tako fɔlɔ o ye sibiri nata ye. Janvier kalo tile 28 san 2023 kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 15 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma Kalabankura. Ni lajɛ in na boli hakilina damanama kan n'o ye ɲɛfɔli ye an ka sariya kisɛw kan ka ɲɛfɔli da fɛnɛ mɔgɔ kɔrɔ minnu na don an na ɲɛfɔli da olu ye ka fali don an baaracogo la n'o ye biro kɔnɔna ye ka tila ka baara kɔrɔ kɔnɔ ka o da jama kulo ka jaabi min sɔrɔla o la ka tila ka fura sɛbɛn di Aka Malidenw ma minnu kun cɛsirilen don salon baara kɔnɔna la timinanja ale ni dɔ fara u ka baara kan an na fura sɛbɛn di olu ma. Fatumata Kone Aka Mali tɔnden dɔ don a fɛnɛ ye welewele kan bila maliden bɛɛ lajɛlen ma a ka jɛkulu tɔgɔ la. An bɛna ɲɔgɔn ye ba min kɛ a kun ye mɔgɔ kura minnu bɛna fara an kan k'olu kunnafoniya Aka Mali ye mun ye a sigira sen kan mun kama ani i bɛ kɛ membre ye cogo di ka mɔgɔw kunnafoniya la ko minnu kɛra salon ani minnu bɛnali kɛ ɲinɛ ka mɔgɔw kunnafoniya o kan. Ibrahim Tambadou ale ye Aka Mali waribontigi ka dankan ye a fɛnɛ da sera Aka Mali sariyaw ma baara minnu kɛra Aka Mali kɔnɔ san 2022 ka fara maakuraw kan minnu b'a fɛ ka don Aka Mali yɛrɛ kɔnɔna la ka kɛ a tɔnden ye an ka Ibrahim Tambadou lamɛn. An bɛna faraɲɔgɔnkan dɔ kɛ sibiri janvier kalo tile 28 Bamakɔ yan an bɛna kuma mun kan n'o ye Aka Mali yɛrɛ ye ani an bɛna kuma fɛnɛ 2023 n'o ye ni san kura ye minnu kan ka kɛ san kɔnɔna la an bɛna kuma olu fɛnɛ kan an bɛna kuma fɛnɛ Aka Mali ka baara kɛcogo ani a kan ka minnu dɛmɛ an bɛna kuma o fɛnɛ kan. Fatumata Sise ale fɛnɛ ye Aka Mali tɔnden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Mopti ma u ka baara yɛrɛ kolomayɔrɔ ye min ye n'o ye ka dɛmɛ don maaw ma sigida la minnu ni degun bɛ u kan sanko lakanabaliya minnu bɛ Mali kɔnɔ ni waati in na n'a kɛra sababu ye ka maa caman kɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la hakilina minnu bɛ ta walasa ka se ka ni maa ninnu dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ka dɔ bɔ u ka degun na a da sera o ma an ka Fatumata Sise lamɛn Aka Mali tɔnden don ka bɔ Mopti. Donc Aka Mali association ye min sigira sen ka walasa ka dɛmɛ don sigida yɛrɛ la donc an bɛ dama fɔ ko les personnes vulnérables an bɛ dɛmɛ don olu ye. Nin tun ye VOA Banbara ka bi gɛrɛn ye min sigira ni Aka Mali tɔndenw ye Bamakɔ ani Mopti Mali jamana kɔnɔna la VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Traoré.